An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bɛ bi bɛ tali kɛ ntɛnɛn na dɔ fɔlɔ daminɛ don fɔlɔ don bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ nazara san o kalo 6nan juin kalo don bi o tile 28 de ka bɛn 2021 san ma farafin kalo bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ furancɛla kalo la an b'a la k'a fɔ bi o tile 18 ye jate la san kalo 11 na don hijira san 1442 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ an ka jamana kɔrɔnfɛla fɛ ka na jamana cɛmancɛ bolo fɛ wulikajɔ kɛba dɔw de ye dankari kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ma ka ɲɛsin an ka jamana ma kasike bilen o maa 15 olu ye kasara sɔrɔ an ka jamana kɔrɔnfɛla fɛ o ko kɛra cogo min la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Moti marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya bonikaw fɛ yen Mali kɛlɛkɛcɛ dɔw ni tora juma dɔw ko kɛra cogo min la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la yirimajɔkaw fɛ yen denmisɛnnaka dɔ su yera min bɛ n'i y'a sɔrɔ kɛra sibiri don a ko kɛra cogo min la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Mali ministre ɲɛma n'i y'a sɔrɔ ye Dr Choguel Kokala Mayiga ale sugandilen kɔfɛ maaw b'a la ka foli ni tani ta k'a yira k'a fɔ k'a bɛ ka baara min kɛ bɛɛ lajɛlen ni hakilila jamana kɔnɔ na ko bɛ cogo min la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasoma balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma ka foli ta ka ɲɛsin aw ma min ye ka dɔn k'a fɔ an ye tile 2 kɛ an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tun ye sɛgɛnlafiɲɛbɔ de ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu bɛ foro kɔnɔ na minnu bɛ du kɔnɔ na nin waati na minnu b'u ka bolimafɛnw kɔnɔ na k'aw bɛɛ fo ni ka waleɲuman dɔn kunnafoni an b'a daminɛ k'aw ladan k'a fɔ juma don bɛnkanni wale 2 de taara ka ɲɛsin ɲɔgɔn fɛ an ka jamana kɔnɔ na min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye maaw dabali ban an b'a ladan k'a fɔ an ka jamana kɔrɔnfɛla fɛ kasike bilen n'i y'a sɔrɔ diɲɛ sɛgɛnnaani ka kɛlɛbolo min b'an ka jamana kɔnɔ ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma basigi kama olu ka kɛlɛkɛcɛ maa 15 bɔɲango mugujugu dɔw cira ka ɲɛsin olu ma o kɔni kɛra so ye n'i y'a sɔrɔ maa 15 bɔɲango k'olu bɛɛ lajɛlen ka maa jɔnginen a yirala k'a fɔ ko nin min kɛlen filɛ k'e ka dɔn nin tɛ nin siɲɛ fɔlɔ ye ka ɲɛsin kasike bilen n'i y'olu lajɛ k'e ka dɔn nin delile ka kɛ tiɲɛ kelen tɛ 2 tɛ bilen an ka jamana kɔni wulikajɔ ninnu de b'a la ka ta ka ɲɛsin u ma nka a yirala k'a fɔ ko maa 15 in na e ka dɔn maa dɔw kɔni k'olu ka jɔngɛnni ka jugu dɔw yɛrɛ bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ k'o kɔni farala fara bɔr'o ta la n'o ye opéreli ye nka ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ bi ko dɔ yɛrɛ tɛ dɛ n'a fɔra an ka jamana mago bɛ basigi la waati o waati ni maaw sigilen bɛ k'a kɔnɔ ko waati kelen kɔnɔ nin wulikajɔ ninnu de bɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana lakana tigilamaw ma sango minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu nalen bɛ ka kana ta ka ɲɛsin an ka jamana ma mɛ tuma min na wale n'a kɛra a yirala k'a fɔ k'o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la wulikajɔ taara ne ka maa ninnu ta ne ka taa n'u ye lapitani nin waati in na ko dɔw kɔni ka fisa nka dɔw bɛ yen ka olu ka jɔn kosɛbɛ fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ sen kan minnu ye nin waleya kɛbaaw ye ka se ka fu siri u ka waleyajugu dan na an bɛ dugawu de kɛ jamana in basigi kɔrɔ ni tilebeba ni kaɲa kan Ala ka jamana in bila basigi minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ jumadon kelen Mali cɛmancɛ bolo fɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Moti marabolo yɔrɔ min bɛ wele ko Boni wulikajɔ taara ka ɲɛsin an ka jamana lakana tigilamaw ma bɛnkanna waleya tigilamaw fɛ o kɔni kɛra so ye kunnafoni na ko Mali kɛlɛkɛcɛw la maa 6 bɔɲango olu kɔni kasaral'u ni na ni ka dɔw jɔngi tuma min na n'o kɛra an ka lakana tigilamaw ye wulikajɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka taa dɔ fara maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu bɛ kana na ka taa dɔ fara u k'olu ka cɛsiri kan ka wulikajɔ ta minnu bɛ ka nin waleya ta ka ɲɛsin u ma u bɛ se ka fu siri u ka waleyajugu dan na cogo min na kunnafoni caman na bi ko ne jateminɛ n'a fɔra ko tɛgɛrɛ bɛ ka fɔ k'a fɔ ko Mali bɛna siratigɛ kelen minɛ o waati kelen kɔnɔna na nin wulikajɔ ninnu de bɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ko nka lakana tigilamaw bila ma k'u tɛ k'u tɔ to an bɛ dugawu de kɛ u bɛ wulikajɔ min na bi ni jamana ka basigi ni lafiya y'a kun ye Ala ka an ka jamana bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen Ɲugu marabolo kɔnɔna na u bɛɛ ka dɔn k'a fɔ Dugabugu ale kɛrɛfɛ an b'a la k'a fɔ Sirebala ale kɛrɛfɛ dugu min bɛ yen n'a wele ko Ɲugu o dugutigilakaw fɛ yen olu ka cɛ dɔ ale tun bɔra dɔgɔfana ye tɛmɛnen na k'a bɛ taa ka misiw nɔfɛ sɛnɛ kɔnɔna na fɔcogo la u bɛ ci kɛ yɔrɔ min na an b'a la k'a fɔ ko senfɛ ko wulikajɔ kɛbaa dɔw de ye marifatigi dɔ n'o ye jadiwala tigilamaw ye ka bala ten ka na marifa ci a la k'a bɔnɛ nin na kabini nin kɛra an b'a la k'a fɔ nin waati kofɔlen na maaw kɔni sirannen bɛ yɔrɔ ninnu na k'a fɔ kuma caman bɛ fɔ ko basigiw bɛ kɛ na kuma caman bɛ fɔ ko sigafɔw k'olu bɛ sen na nin waati ninnu kɔnɔna na ka tila ka na nin wulikajɔ ninnu ta ka ɲɛsin maaw ma a bɛ maa caman kɔn in kama na an bɛ dugawu de kɛ maa minnu bɛ nin waleyajuguw kɛ yarabi Ala ka fura bɔ a kelenya bɛɛ lajɛlen ka woro ɲɛma basigi ni lafiya u bɛ se ka an ka jamana sɔrɔ cogo min na n'an bɔra yen
an b'a la k'a fɔ Yanfoyila marabolo kɔnɔ na dugu fila kɔnɔ olu karilen bɛ ɲɔgɔn na min bɛ n'a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye a yirala k'a fɔ yɔrɔ min bɛ wele ko Gozana ka taa se min bɛ n'a bɛ wele ko Sirajuba o dugu fila ka taa Mali ale ni ka dɔn k'a fɔ Laginɛ danjamayɔrɔw la a yirala k'a fɔ k'a mɛnna u tun ye ka dɔn k'a fɔ tuɲɔna dɔw kɛ dugukoloko mangana k'a sababu ye o kɔni senfɛ dɔ fɔlɔ in kɔnɔ na k'u ye tuɲɔna dɔw kɛ min bɛ n'a ma nɔgɔ ko maa naani kɔni kasarala nin na bɛɛ lajɛlen bɛ ka bɛɛ lajɛlen jalaki nka maa caman ka fɔ la ko fura kan ka se ka sɔrɔ na cogo min na ko fanga bɛ wulikajɔ min na ko f'a ka dɔ fara o de kan tuma min na ni wale in kɛra yirala k'a fɔ ko mara ɲɛma n'i y'a sɔrɔ Sikaso mara ɲɛma ye ale taara kɛnɛ kan ka taa lajɛ bi mun ni mun de kan ka kɛ fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ bi basigi bɛ se ka na mara in kɔnɔ cogo min na ko i ka dɔn wulikajɔw bɛ sen na sigafɔw bɛ se ka don a ko la cogo min na ɲɔgɔn faamuya o bɛ se ka na cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya ye k'o kumakan i ka dɔn olu bɛ sen na bi an bɛ dugawu de kɛ min ye bɛnɲɔgɔnya ye ka basigi ni lafiya k'o don a ko kɔnɔna na ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ bi Mɔti marabolo kɔnɔna na dabɛ maaw ye sunɔgɔtiw ye bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ ɲininka la n'i ye jateminɛ bi a kelen bɛ bi sariya tigilamaw kɔnɔna bɛ wajibi ko ka se olu ta ka ɲɛsin yɔrɔ dɔw ma a se t'a la a bɛ don a da fɛ k'o sɔrɔ kɛ se foyi tɛ jɔn ye o wulikajɔ minnu bɛ sen na bi fasoden dɔw b'u hakili don ko sen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mɔti mara maa dɔ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Mama Samasegu la ale b'o ɲɛfɔ an ye baara in bɛ cogo di an ka lamɛn. Anw fɛn de bi adamadenya la clé jadisi ninnu bi o de don accord kɔnɔ k'a fɔ nin tɛ kɛ bon ni se t'i ye dabari t'i ye tu es obligé ka sɔn olu dɔw ma transition nalen tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ an kɔni tun on a nourri de l'espoir parce que maa minnu don sɔrɔsiw de don olu de bi yɔrɔ min dɔn nin bɛɛ de bi zone nin maîtriser très bien même hali an ka Mopti gouverneur kɛlɛkɛlaba de don u bi yɔrɔ maîtriser très bien an ko alhamdulillah mais vraiment 6 mois bi ka tɛmɛ 7 mois bi ka tɛmɛ mais an kɔni ɲɛ tɛ fɛn na fɔlɔ an ɲɛ tɛ fɛn na fɔlɔ jadisi ninnu de ils font la loi là-bas mɔgɔ bɛɛ daminɛ don Mali bɛɛ daminɛ don Farabugu ta yɛrɛ médiatisera cogo min na ala de b'a dɔn mais o nana sɔrɔ an ye zone dɔw Mopti tɛgɛrɛ kunbɛn ni fɛn u ye san 3 san 4 kɛ nin na ten i ti bɔ blocus total i tɛ se ka taa yɔrɔ si donc finalement jadisi ninnu yɛrɛ de y'a ye k'a fɔ population mɔgɔkɔrɔbaw bi ka sa denmisɛnninw bi ka sa kɔngɔ la minɔgɔ la donc bon sisan an tɛna se aw ma an ta b'an ni tenitigiw ni fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ n'aw sɔnna aw t'an dénoncer aw tɛ foyi an bɛ na an ka accord u bɛ na n'u ka papier ye i ti virgule changer u b'a f'u ye fɔlɔ article fɔlɔ yɛrɛ aw tɛ sɔrɔsi bisimila u b'a fɔ ye tuguni ko ni i bi muso ninnu n'u bɛ taa u ka u kunkolo datugu u b'a fɔ ye fana tuguni ni sonyani kɛra dugu la a bɛ na an b'a a tigɛ sariya kɔnɔna na ni sonyani kɛ i bolo bɛ tigɛ ni ye k'a fɔ i jɛnɛ yɛrɛ kɛ même soupçon mana da i kan ko jɛnɛ b'i la o b'i lapider donc population yɛrɛ très souvent comme état ti ye se foyi t'a ɲɛ sinon adamaden jumɛn de bɛ se ka sɔn nin accord sugu ninnu ma accord fɛn o fɛn adamaden bɛ fɛn o fɛn na sariya bɛ appliquer a tɛ ku i la ka taa ballon ta école tɛ dayɛlɛ fɛn o fɛn de bɛ adamaden bila dibi la o de bɛ kɛ yen k'a fɔ ko école so filɛ école karamɔgɔ foyi tɛ se ka taa yen o de la ni mɔgɔw ko Mopti ta dara an bɛ yɛlɛ de an man da an tɛ sunɔgɔ wallahi an b'an da an tɛ sunɔgɔ ala de b'a dɔn an somɔgɔw bi Mopti cercle kɔnɔna la cogo min na ni maliyɛnw yɛrɛ ma wuli ka anw dɛmɛ diɲɛ bɛɛ ka wuli ka Mopti dɛmɛ wallahi ne ma ye an bɛ bɔ na cogo min dongo dongo saya de bɛ kɛ a tɛ jate yɛrɛ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Mama Samasegu kan ye a y'a fɔ cogo min na dɔ wɛrɛ tɛ dɛ u bɛ se ka basigi u ka mara kɔnɔ cogo min na o y'a kunba de ala ka jamana ye ne ka kolosuba n'an bɔra ye Yirimajɔkaw fɛ yen su dɔ yera min kɛra sibiri don Yirimajɔ Bakarabugu la min ye dabalibanko ye denmisɛnnin dɔ n'a si cayara kosɛbɛ o ye san 30 ye jateminɛw la k'a fa wa i ka dɔn a su fililen tun bɛ sigidalamaw kɔni sigida maa ɲɛmaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ su in kunna nka a fara facogo maa si kelen tɛ se k'o ɲɛfɔ Siri Kulubali taara ɲɛɲini kɛnɛ kan a ye ɲininkali kɛ sigida ɲɛmaa minnu bɛ yen olu ye sera min di o filɛ. Ne tɔgɔ Bala Kulubali Yirimajɔ ka lasigiden min bɛ Yirimajɔ Bakarabugu Dibɔ ne n'o secrétaire mun de kɛra sɔgɔmada in na bon min kɛra sɔgɔmada in na denmisɛnnin ni musow taara fa ye ka su dɔ dalen bɛ yɔrɔ dɔ la yan an kɔni wulila ka na sɛgɛsɛ ka na ye su dɔ kɔni an y'a ɲɛfɔ mairie mɔgɔw ye ani Yirimajɔ dugutigi ka conseil Seydou an y'a ɲɛfɔ u ye an bila an ka mairie wele an ye mairie mɔgɔw wele olu nana olu polisiw u ye polisiw cɛ ka na polisiw nana n'u ka constat kɛ ani sanbiribama mɔgɔw olu nana ka constat kɛ olu ko kɛ an ka ta ka taa bila morgue la an kɔni na kɛ min sɔrɔ a fɛ yan o de ye bi bon an kɔni t'a dɔn fɛn min y'a sɔrɔ ala de b'o dɔn. aw y'a ye a bɛ lahalaya jumɛn na. a ban kɔni y'a ye a kɔni sen fila siri nɔ ka bulu fila siri olu de b'a faga ka na da kɛ ɲagasaw cɛ k'a kan u tun b'a fɛ ka jeni mais u ma se ka jeni an kɔni y'a sɔrɔ o lahalaya kɔni bon an kɔni bɛ min fɔ ni kɔni nin ye k'u y'an bolo sɔgɔmada in na an ma min faamu. Mamadou Traoré président de la jeunesse de Bakɔrɔbabugu sɔgɔmada in na an ka cɛkɔrɔbaw ta la an wele ko mɔgɔ dɔ dalen don mangoro tu la an dala ka taa mangoro tu la an dala ka taa lajɛ an y'a lajɛ an y'a sɔrɔ sen fila sirilen don bolo fila sirilen don bon gabakurun bila an b'a kɛrɛfɛ ɲagaɲagaw bɛ yen u bɛ fɛ k'a jeni bon tasuma in ma se ka mana de ou bien mɔgɔ de y'u ye wa min don an m'a dɔn
vraiment an kɔni taala sɔrɔ o dacogo la bon an ye mairie mɔgɔw wele olu ye polisiw wele polisiw nana docteurw nana saveur premier mɔgɔw nana u nana lajɛ olu kɔni taala bon an kɔni b'a ɲini bɛɛ fɛ ni min ka maa don ni min ye lahala don an na an kɔni bɛna taa bila morgue la hôpital du Mali la ni min ka maa don pièce foyi ma y'a kun an ma lahala si dɔn a la tɔgɔ ma dɔn bɔyɔrɔ ma dɔn maa o maa y'a ye bɛɛ ko ko ne man dɔn yɔrɔ sɔrɔ a la an kɔni bɛna taa an bɛ taa bila hôpital du Mali la ni min ye lahala mɛ kan i b'a sɔrɔ yen nɔ i bɛ taa lajɛ n'i y'i dɔn yɔrɔ sɔrɔ a la. Ne yɛrɛ fɛ mun de bɛ se ka kɛ sababu ye ka ne bugɔ ka faga tan na mun de bɛ se k'o kɛ. bon a bɛ se ka kɛ kow don an kɔni y'a ye cogo min na joli bɛ ka bɔ sen fɛ joli bɛ ka bɔ kunkolo ni ɲɛdaw la bon effectivement ni kɔni y'o ye fɛn dɔ kɔni don bugɔnɔ kɔni de b'a la mais an t'a dɔn lahala min kɔni y'a sɔrɔ ani lahala min ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'o de y'a kɛ tan bon an ma se ka ɲɛsi don an na wa an y'a fɔ fɛn o fɛn an ma se ka trazi si kɔni don a la fɔlɔ. Ne tɔgɔ ye Gaye Jalo ne bɛ baara kɛ Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu mairie la ne ye maire ka assistant ye ale de ye ci bila mo sɔgɔma la in na ko n ka na n sen jɔ yan nɔ. Mairie tɔgɔ la mairie ye sigida ta de ye ni ko wulila sigida la a ka kan mairie ka kan ka jɔ a la parce que mairie tɛ kɛ foyi ni sigida tɛ ni kɔni an bɛ nin bila Ala ka minɛn kɔnɔna na mais n'i y'a ye tan ne yɛrɛ bolo n'i y'a ye a n'a fɔ kɛlɛ de don soit ni zone don bon ne yɛrɛ bolo ni zone don a ma se i k'a tigi siri ka nana ye ka n'a bila Famankorotu la yan nɔ i b'a faga i ka yɔrɔ la i ka kan ka min kala i b'o kala parce que bibi na zone faga c'est une fierté pour les Maliens u ti u dogo o la mais ka waliden faga ka n'a bila Famankorotu la ta bon ni Ala ka ko tɛ an t'a dɔn fɛn min kɔni bɛ se ka kɛ ni ko in na tan. E yɛrɛ man ye a si bɛ taa san joli la e yɛrɛ ka jate la. Ne ka jate la a ti tɛmɛ 28 ka se 30 yɔrɔ ma parce que an y'a lajɛ an ma pièce foyi y'a la pièce t'a la téléphone t'a kun donc n'i y'a anw y'a wele ka na bi parce que aw ka radio so in a lamɛnnen don diɲɛ kɔnɔ bi a lamɛnnen don Mali fantan naani donc ni a nana a bɛ yɔrɔ min na k'a fɔ a bɛ hôpital du Mali la donc pour que a ka mɔgɔw bɛ se ka taa u ɲɛ d'a kan cogo min na ka taa joona cogo min na o y'an ka laɲini ye polisiw ni gendarmerie u kana patrouille kɛ yɔrɔ in na an bɛna enquête mener inchallah ko caman bɛ ko in jukɔrɔ an bɛna o ɲɛɲini ni Ala sɔnna ma parce que sigi tɛ se ka kɛ ten kuma bɛɛ kana mɔgɔ su sɔrɔ tan a man ɲi sigida yɛrɛ ka image ma o tɛ fɛn ɲuman ye donc an bɛna patrouille bolo da an yɛrɛ ka laɲini yɛrɛ fɛn min ye Bakɔrɔbabugu tɛ quartier den ye bi an bɛ fɛ ni Ala nana n'a ka na ye an ka hali n'a kɛra commissariat dɔ ye k'o sigi Bakɔrɔbabugu la yan pour que u bɛ se ka Bakɔrɔbabugu lakana cogo min na o y'an ka laɲini dɔ ye. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye sigida ɲɛmaa dɔw ka sira ye Bakɔrɔbabugu la min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye denmisɛnnin min n'a falen bɛ ka taa fure bila an b'a lɔn k'a fɔ su lasago yɔrɔ la n'a kɛra maa min kɛ fure ye e na wuli kɛ jɔ kɛ ka se ka taa ko ɲɛɲini fɛn bɛ yen n'an b'o fara nin bɛɛ lajɛlen kan nin n'a ɲɔgɔnnaw e ka dɔn nin ye dabalibanko de ye maa si kelen tɛ se k'i dantigɛ k'a fɔ ko nin y'a kɛ kun ye nka masa Rahamani b'a kɛcogo dɔn an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'an lakana n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi gouvernement kura min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o sigira an ka jamana kunna Choguel ko ka Mayiga n'a ka gouvernement baaraw bɛ cogo di u bolo bi ka taa se bi n'i ye jateminɛ u sigilen ni sisan cɛ maaw bɛ ka kuma caman fɔ dɔw ko ministre hakɛ cayara dɔw yɛrɛ ko k'u bɛ baara min na bi k'a baara k'e ka dɔn k'a ni kɛlɛ man kan ko baara ka ca nin ma bɛɛ bɛ k'i ta fɔ Ismaël Fane e b'a ko ye cogo di. gouvernement kura sigilen ni sisan cɛ a ka kan hali bi tan dɔɔni ka di u ma k'u jateminɛ cɛ mun don a bɛ baaraw kan n'i ye jamana taabolo lajɛ forum dɔw bɛ ka préparer ka yira k'a fɔ parti politique dɔw k'olu bɛna kɛ opposition ye gouvernement in ma kuma caman bɛ ka fɔ maliyɛnw fɛ dɔw bɛ ka fɔ k'a ma ɲi ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn a ka kan opposition ka kɛ gouvernement la ka segin kɔ dɔɔni ni gouvernement ka baara cadre kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ critique cayalen don u da la ko parce que ko a fɔra charte kɔnɔ ko ministre ka kɛ maa 25 ye ko Choguel ye ministre kɛ maa 28 ko parce que ko tubabukan kɔnɔna la ko maa 3 farala kan ko ministre délégué k'a bɛɛ ye ministre de ye k'u bɛ conseil de ministre ni fɛnw participer maliyɛnw k'a faamu fɛn fila de bɛ ka baara kɛ charte ni constitution de bɛ ka baara kɛ mais n'i ye Choguel ka o nomination lajɛ i b'a ye k'a fɔ a ye ministre sigi ni constitution sariya de kɔnɔna ye ni constitution dun bɛ ka baara kɛ i b'a ye k'a fɔ constitution ma hakɛya kelen di ministre ko la mɔgɔ ɲinana mun kan coup d'état de kɛra kura de kɛra tuguni ka taa ni badaw ye o kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ Hachim yɛrɛ fɛnɛ sigira ni o constitution degré kelen de o la a sigi don fɛnɛ constitution de bila la sanfɛ ka charte bila duguma o dɔ ye jumɛn cour suprême ye a baara kɛ i b'a ye k'a fɔ na constitution kuma bila sanfɛ i b'a ye k'a fɔ cour suprême kun tɛ Hachim ka nin baara kɛ ka Hachim sigi mɔgɔw ka nin yɔrɔ faamu i m'a ye vice président ma kɛ Hachim na mais kuma min na badaw bɛ yen vice président kɛra badaw ka wagati passé o la baara kɛra ni charte de an b'a fɔ maliyɛnw ye u ka temps di ninnu ma an ka se k'u jateminɛ ni baara bɛ ka kɛ walima ni baara tɛ ka kɛ mais urgence belebeleba fila bɛ yen
bo fo Choguel ni Ashimi u ka wulo ko fɛ jona o fɔlɔ o ye insécurité Farabugu minɛna togo min na dɔgɔnɔdugu fɛnɛ nana ala dɛ Dinanguru minɛlen do b'a fɔ ko Farabugu bɛ togo na me se ka fɔ Dinanguru yɛrɛ ta ka jugu ni Farabugu ta ye depuis ni ko in bɛ senna a bɛ fɔ ko dɔgɔnɔw ni fulaw de bɛ ɲɔgɔn na Farabugu dun filɛ nin bɛɛ ɲagamine bɛ Farabugu mais a bamanan yɛrɛ ka ca kosɛbɛ olu ta la o fɔga bɛɛ ka nɔgɔn n'a fɔra k'a fɔ ko siya dɔ sera ka taa siya dɔ maîtriser o kɔnɔ k'o datugu o da la armée min bɛ anw bolo o tuma an ka cɛdenw bɛ min ni effectif ko do a ye volontariat kɛ nin ye kuma sulu ko ye dɛ k'a fɔ ko jadisiw de don o tuma armée bɛ ka maa kɔnɔ ka taa ninnu dagabɔ mɔgɔw da la n'a fɔra k'a fɔ an ka jamana de bɛ ka minɛ mototigiw fɛ ko ni armée in b'a anw bolo 22 septembre mana se mun n'aw qualité bɛɛ bɛ bɔ sɔrɔdasiw bɛ bɔ k'o kɛ ka boulevard fa mais ni n'a ɲɔgɔnnaw nana se an tɛ sɔrɔdasi ye ko sɔrɔdasi damadɔni yɛrɛ bɛ ko da sɔgɔlen b'olu fɛnɛ da la nin ye maloya koba ye dɛ Hashim Goyita Sadio Kamara aw de ye kɛlɛ kɛ k'aw tɛ bɔ gouvernement in kɔnɔ non o bɛ se ko la a ye taa an fakɔrɔ n'an bakɔrɔninw a ye taa bolo bɔ olu kana n'a fɔra ni armée in bɛ anw bolo an ka président o ye militaire ye ministre de la défense o ye militaire ye sécurité o ye militaire ye administration territoriale o ye militaire ye réconciliation o ye militaire ye sécurité d'état ɲɛmɔgɔ o ye militaire ye n'a fɔra anw bɛ ni kɛlɛ in yɛrɛ kɔnɔ ko recrutement bɛ ka kɛ corps bɛɛ la mais avec tout ça magouille bɛ sen na ni ma wari sara i tɛ passer maaw de bɛ taa si papier ɲini na ka t'u ka dossier ta k'o don concours la ni wari ma sara e tɛ tɛmɛ jamana bantɔn don ne ɲɛna k'a fɔ aw mago bɛ cɛdenw na hali ni maa ma taa kana ka don bɛɛ ka du kɔnɔ ka kamalenkɔrɔ falen bɛɛ ta ka taa kɛ sɔrɔsi ye maintenant anw m'o kɛ maaw yɛrɛ bɛ ka wuli u yɛrɛ ye ka taa sɔrɔsiya ɲini k'o ko kɛ ni ɲɛnawoloma ye vraiment Mali mina ko y'a ɲɛna jugu bɛ yɛlɛ na an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Ismail Fane kan ye an bɛ dugawu kɛ Ala kana Mali koya jugu ka yɛlɛ na n'o tɛ n'i ye jamana minɛ bi k'a fɛsɛfɛsɛ ni k'a lajɛ kɔrɔ ni tilebeba ni kaɲaka i b'a ye k'a fɔ bi jamana tɔ yɛrɛ e ka dɔ jate la bi k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ka mara bɛ boli yɔrɔ min kan tɛgɛ kɔni bɛ sin o yɔrɔ dama de ma an ka jamana kɔnɔ na o ye dabalibanko ye dɛ an ka jamana yɔrɔ caman bɛ bi Mali ka fanga ti boli ye yɔrɔ caman bɛ bi o kɛlen bɛ maa dɔw sago ye ni min ka d'u ye o b'o kɛ ye o b'a yira k'a fɔ jamana kɔni a bɛ ka taa jasi minɛ kɔrɔ sanga ni waati bɛɛ kɔnɔ na Ala ka an ka jamana bɔ a juguw bolo n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi ministre ɲɛma ni sugandira ka ministre ɲɛma ye kɛlɛ ti ni maa cɛ bilen wa e ka dɔn maa bɛɛ dama ka kan ye i bɛ taa fan bɛɛ fɛ ni jamana dilanli ko b'i ma a bɛ k'o baara min kɛ dɔw ka kuma cayalen bɛ o hukumu kɔnɔna na bi min ka dɔn k'a fɔ ACT ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya na n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Isa Kawuji min na ale ko Choguel bɛ ka dɔn k'a fɔ yala min na bi k'ale ma kunya la a ye kuma min fɔ o filɛ. Choguel premier ministre wallahi ne y'a fɔ a ye ko jamana jɔlaw tɛ wa u tɛ se ka jɔ bi Choguel taara premier ministre bɛɛ bara fo ka taa premier ministre min ye maaw fa ka taa o bara Bubu Sise hayi Muktar Wale n'a ka ko bɛɛ a bɛ taa Bubu bara mais les martyrs du 10 11 12 olu somɔgɔw e ma taa olu lajɛ e ma décret ta ka dɛmɛ ɲɛsin olu ma o de y'a to ne y'a f'i ye n'u jamana jɔlaw tɛ fanga ɲininaw de don ni bɛna mun fɔ jamanadenw ye o kɔrɔ nin ye jamana premier ministre de ye min ye baara ɲuman kɛ jamana kɔnɔ an mago bɛ a ka expertise la k'an dɛmɛ an ka se k'an ka lahala kɛ mais Choguel président élilen tɛ min ye sigi o kɛlɛ dɔ de kɛra e bɔra garage kɔnɔ ka na ko hɔn aw ko k'aw bɛ se a bɛ transition ɲɔ a kunkolo k'a filɛ nin ka taa Bubu lajɛ o de ye transition kunkolo ye Choguel ne fait que tourner en rond cour constitutionnelle cour suprême AEM taara dugu bɛɛ lajɛ nka nin ye mun ye bandaw nana ka IBK réhabilité e fana nana sisan nɔ e taara Bubu réhabilité mais pour que ma taa kasobala ka taa visite courtoisie kɛ ka t'u lajɛ yanni fanga ka sɔrɔ u ma taa k'olu bɛ taa fatiya kɛ victime olu bɛ mɔgɔw c'est à dire hali su u b'a instrumentaliser fanga sɔrɔla ale kun ka taa yɔrɔ fɔlɔ min na c'est la famille des victimes parce que olu ka kɛlɛ a b'o tɔnɔ de kan minnu sara Choguel kun bɛ kaso min na ne bɛ kaso min na o tɛ kelen ye dɛ Choguel kun bɛ yɔrɔ min na clim de bɛ yen Choguel tɛ sabali ya n'a bɛ kɛlɛ la fo kɛlɛ ka kun cɛ a bɛ ko dɔw to yen e bɛ se ka nin kɛ cogo di ne m'a fɔ yan ŋɛmisɛnnin tɛ yan politiciens de bɛ yen ni politicien ta a bɛ se ka nin kɛ yan hali tɔw ka lajɛli nin bɛɛ ye munumunu salo de tɔw nana u ye nin kɛ yan passation dɔrɔn de bɛ kɛ mais Muktar Wale bɛ résidence la i ma taa passation ko la e bɛ taa Bubu nɔfɛ pourquoi c'est à dire que minnu sara u sara fu o kɔrɔ t'o yan aw dun tun bɛ garage la justice au martyr oh ne y'a fɔ n ko 91 u ye nin janfa kelen de kɛ ale fana ye tɔw janfa anw ye min fɔ Bubu ma yan a bɛ réseau kan ni Bubu de bɛ e dɛmɛ ça veut dire que e tɛ baara kunna e nana ye ko Kati colonel de Kati ko marifa ni jamana nafolo de b'o bolo ko mais ko dɔɔni de b'aw bolo jamanadenw de bɛ aw kɔ nin tɛ se ka foyi dilan Choguel tɛ se walahi a tɛ se su min bɛ diya i b'o dɔn depuis a tile fɛ sa ale m'a fɔ yan nɔ ko CNT
a kɛra tan a ye taa plénière bɛ a ka ministre bɛ taa a ye tu sɔrɔ yen an tɛ mɔgɔ ko la o bilahi ne tɛ mɔgɔ ko la il faut que an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jamana bɛ jɔ tiɲɛ de kan min tɛ tiɲɛ ye o tɛ tiɲɛ parce que fɛn min bɛ sen na an ka jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ dɔrɔn a b'a la mɔgɔw tɛ ka dumuni sɔrɔ fan bɛɛ problème ye e bɛ ça fait 2 semaines i bɛ foli dɔrɔn na ni kɛlɛ tɛ ale ye légitimité jumɛn b'a la ka premier ministre ne m'a fɔ M5 sara a bɔ bi a janaja kɛra tiɲɛ fana tilara parce que Choguel taga yɔrɔ dɔ la ale taara Bubu Bara Choguel ye min fɔ yan nɔ régime corrompu et oligarchique e ma mɔgɔ fota sɔrɔ ka mɔgɔ dɛmɛta sɔrɔ hakili la jamana ka jɔ fo ka taa Bubu Bara an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Isa Kawudimu kan ye an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana basigi o bɛna sira o sira fɛ Ala ka kɛ ten k'a sɔrɔ waati kelen kɔnɔna na dɔw b'a jira k'a fɔ ko nin waleya minnu bɛ senna bi k'e k'a dɔn ko nin kɛli ka kan an ka fasoden dɔw lamɛn. Choguel ka tagama a ma kan fɛla koyi Mali bi dingɛ mun na fɔlɔ Bubu ninnu ka dingɛ donnen don wa n'a fɔra sisan Choguel sigila même pas 2 mois o ka taa ko a bɛ taa bɔ Bubu ye a ma kan sagolɛ bi a ma kan sagolɛ sini. Ayiwa mun ye yaala in ye m'a fɔ ko yaala kana kɛ dɛ yaala bɛ se ka kɛ mais a k'a dan hakɛ la n min adressé Kawudimu na u ka ɲɔgɔn burujaliw dabila u ka ɲɔgɔn kɔkumaw ni kuma caman ninnu dabila quoi Isa Kawudimu ka u to yen u k'u ka baara kɛ hali n'i y'a ye jamana bɛ ka segin kɔ i bɛ taa ka sɔrɔ ɲɔgɔn sama min bɛ ka kɛ o bɛ ka jamana segin kɔ dɔɔnin ka mɔgɔw buruja ka ɲɔgɔn buruja ne bolo Mali tɛ o niveau la bilen. An bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'o tɛ mara kɔnɔna na n'a fɔra k'e ye mara ɲɛmaa ye ka taa maaw lajɛ k'u hakililaw dɔn ka baara kɛ u tɛ baasi ye jamana kɔnɔna na dɛ o ye mara hakilila ɲuman de ye o b'a jira k'a fɔ bi fɛn min ka dɔn k'a fɔ mara kɛcogo ɲuman ye e labɛnnen b'o kama o hakilila minnu b'a kɔnɔ n'a sɔrɔ o de bɛ ka fɔ ko hakilila de don ko jamana in basigi ni lafiya bɛ t'o sira fɛ yarabi Ala k'a bila o sira kan n'o tɛ bi an ka jamana bilama mago tɛ ɲɔgɔn sama na jamana in bilama mago bɛ fɛn min na bi basigi ni lafiya bɛɛ lajɛlen ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka Mali tɔ to a yɛrɛ bolo firifiri min bɛ yen n'a bɛ ka firifiri yarabi ka se k'a to o firifiri bɛ se ka sira cogo min na Ala k'o hakilila ɲuman dan kelen na bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ kunungo Mali ni bi Mali danfara ye fɛn jumɛn de ye a kɔnɔna na an ka cɛkɔrɔba dɔ n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Musa Tarawele la ale ye cɛkɔrɔba ye min bɛ yen n'a bɛ bɔ Si marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya San marabolo kɔnɔ yɔrɔ min na n'o ye marakala ye olu ye a fila bɛɛ lajɛlen ye k'a daminɛ kunungo fɔ bi olu y'a ye ale b'a filɛ cogo min na an ye n'a ye baro kɛ an ka cɛkɔrɔba in lamɛn. Ne tɔgɔ ye Musa n jamu ye Tarawele ka bɔ marakala si arajo yɛrɛ ko gingiw ka ɲɛmaaba de don. E bɛ se ka mun fɔ an ye Mali bilama ni kunungo danfara la? N bɛ se ka dɔɔnin fɔ a la parce que n ye Modibo tile ye ka Musa tile ye Modibo tile ye Modibo bɔla ye Musa fana nana Mali ma koya mais Musa bɔlen sa k'a daminɛ Alifa kɔnɔna ka na se bi ma lahawla wala kubata de don koyi lafiya si kɔni t'a la kabini Alifa bɔra yen ka na se bi kɔni ma dɔ ma Musa dɔ ye bɛɛ ka kelen fɛn min nana n'o ye nataw de don u y'u ka pɔsiw de bisaya jamana ye minnu ye jamana bisaya ni pɔsiw ye o ye Modibo Keyita ni Musa Tarawele de ye parce que minɛn fɛn o fɛn tun bɛ Mali kɔnɔ Modibo Keyita de y'a bɛɛ ɲini Musa fana y'a janto la ka janto sɔrɔ sura mais minnu nana kɔfɛ n'i sigira bi sini bɛ ka milliardaire ye o kɔni tɛ faso ko ye dɛ o ye yɛrɛ ko de ye. Mun de kan ka kɛ sisan sango an ka jamana a ka bila minɛnkɔrɔ kɔnɔna la? Bon kɔnɔna guwan ko kɔni don puisque ko mana gɛlɛya cogo o cogo dɔwɛrɛ tɛ gɛlɛya kɔfɛ nɔgɔya kɔ peut-être an bɛ minnu bolo an bɛ dugawu de kɛ olu y'a ɲini cogo min bɛɛ bɔra joona n'u ko k'u m'a ɲini nata kama k'u y'a ɲini jamana dilan de kama olu kan ka se ka diɲɛ u ka pɔsiw kɔ ka anw burusokɔnɔ maaw lajɛ ka duba kɔnɔ maaw lajɛ ka hinɛ jamana na n'o sera ka kɛ ka diɲɛ u ka pɔsiw kɔ Asimi y'a ladege ka ban puisque a diɲɛna wari min kɔ sisan n'a ma kɛ dala kumaya min fɔ dala kɔni n'ale sera ka diɲɛ miliyɔn caman kɔ k'a tɔnin to nin kɔni an b'a jira k'a fɔ a hakili bɛ jamana na baara de kun tiɲɛna ni dɔ nana o ko nin maɲi ni dɔ nana o ko nin maɲi ne e sigira e bɛ taa o sira kɔrɔ fɛ n'i y'a ye Asimi ye sira kura wɛrɛ ta Mali karamɔgɔw dun ka an ka jɛ ka hakilila fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ i b'a sɔrɔ dugawu de bɛna minɛ n'o nana ne nin an b'an cɔrɔ dugawu de la sa faama minnu b'an kun Ala k'u kɛ faso kanubaa ye Ala ka n'u kɛ u yɛrɛw kanubaa ye. Ala k'o dugawu minɛ yarabi Ala nin bɛɛ y'i ta ye n'o bɛ maa min fa diɲɛ n'a kɔnɔ minɛ ti foyi ɲɛ ye yarabi Ala o bɛ ka fɔ cogo min na Ala k'a bila o minɛ kɔnɔ na an ka jamana ka basigi ni lafiya ka hakili to faso la sango ɲɛta bɛ ɲɛ san ka jamana ma n'an bɔra ye an b'a ladan k'a fɔ kulu dɔ sigilen bɛ sen kan olu tɛ dɔ ye dɛ kulu ka wulikajɔ kun tɛ dɔ ye ka wulikajɔ kɛ furanjɛla fanga bɛ jamana kɔnɔ na bɛ ka se k'u dɛmɛ k'u tɔgɔtɔ sango k'u bila sira ko kura basigi ni lafiya bɛ se ka Mali sɔrɔ cogo min na o kɛra faraɲɔgɔnba y'u fɛ min bɛ n'i y'a sɔn n'o waliyara o kɛra sibiri don min bɛ n'i y'a sɔn n'o kɛra Katibugu Kulikoro marabolo kɔnɔ na o kɛnɛ kan
Bakar Kamara n'o ye soninga ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye ɲininkali dɔw k'a ɲɛmaw la u ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ye Hamidou Senou, n ye ɲininkɛla ye Katibugu IPR la. Coalition pour le soutien à la transition n'o ye CST n b'o de représenté. Bi jɛrɛ in kun tun ye mun ye? Bi jɛrɛ in kun ye coalition in ka ɲɛfɔli kɛ population ye Katibugukaw ye transition in bi ɲɛ cogo min k'u ka fɛlaw ta. Ni hakilina in depuis transition in falenna président yɛrɛ de y'a fɔ a ko transition in ko ni a échouera ko o kɔrɔ ko Mali jeunesse bɛɛ lajɛlen de échouera. Depuis o kuma fɔra anw jeunes an bɛɛ wulila k'an jɔ an bɛ se fɛn fɛn na k'a kɛ pour que transition in bi ɲɛ cogo min. Ne tɔgɔ ye Ablaye Samase Bugiro ne ye Kulukoro cercle jeunesse président ye. Bon mun ye ne se Katibugu yan bi o ye Mali ko de a fɔra an ɲɛna ko collectif dɔ sigira ko ka transition soutenir. Bon ne bɛ se ka mun fɔ maliyɛnw ye bɛɛ k'i cɛsiri. Transition soutenir ni fanba ye jumɛn ye fɛn fɛn man ɲi jamana ka ɲɛtaa la i b'o dabila fɛn fɛn ka ɲi jamana ka ɲɛtaa la i b'o kɛ. Ni gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ bi bɛɛ b'a fɛ mɔgɔ wɛrɛ de ka agir alors que bɛɛ de kan ka agir ka niveau la. État tɛ se ka policier bila da bɛɛ la bɛɛ k'a lajɛ i bɛ se ka mun kɛ mun bɛ Mali lataa ye o de la an bɛ se ka bɔ nin transition kɔnɔ ni kunnawolo ye. O ni transition dɛmɛni dɔ fana ka autorités dɛmɛ k'u dɛmɛ cogo di n'u ko an ka mun kɛ an k'o kɛ ni autorités ko an ka mun kɛ an k'o to o de ye transition dɛmɛ to et puis Mali tɔ bɛ kɔfɛ. Ne tɔgɔ Musa Bokoum ne ye jɛkulu kɔnɔmɔgɔ ye jɛkulu min wele ko coalition pour le soutien à la transition ni o masuruya de ye CST. An sera Katibugu Kulukoro walasa ka na an balimaw an sindiw an fana baw ka n'u kuma ɲɔgɔnya jamana lahala la k'a fɔ k'an ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ kɛ jamana dɛmɛbaga ye mais mɔgɔ minnu tɛ kɛ firibaga ye. Jamana dɛmɛni a bɛ kɛ ni miiriya de ye. O miiriya minnu b'an na jamana jɔ la an nan'o miiriya de tulo da Katibugukaw tulo kan ka ɲɛsin furancɛla fanga ye jukɔrɔma dondoli ma donc an ko k'an bɛ kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu kɛ olu hakilina ninnu jukɔrɔma dondobaga ye. Jɔyɔrɔ de y'an bila la ka d'a kan n'i y'i sigi ka lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko Mali fan bɛɛ ka kalan hali maliyɛn minnu sigilen bɛ kɔfɛ u jɔrɔlen don ka d'a kan n'i tɛ yɔrɔ min ni balima bɛ degun na jɔyɔrɔ ka bon donc jɔyɔrɔ y'a to an ye hakili sɔrɔ hakili mun de ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ bolo bɛ baara la a man ka to kɛlɛ ma ka d'a kan fɛn min don fasodenni ka girin fasoden bɛɛ lajɛlen kan k'i jɔ ni yɛrɛ fɛ yen cogo min na nin ko bɛ se ka latɛmɛ ko ɲuman na. Aw bɛ ka nin baara min kɛ aw bɛ ka fɛn de ɲini a la wa ou bien aw bɛ ka kɛ faso yɛrɛ kama? Bon an bɛ ka nin baara min kɛ an bɛ ka kɛ faso kanu kama o misaliya surunmanin ye jumɛn ye anw bɔra Bamakɔ ka na Katibugu yan fɛn fɛn kɛra yan anw de don a déplacement wari dɔrɔmɛ kelen ma bɔ faama kun an yɛrɛ de y'an ka garibu warini n'an ka maɲɔtɔ warini k'o de fara ɲɔgɔn kan ka d'a kan n'an tɛgɛ jan k'a fɔ ko fanga tigilamɔgɔw kan dɛmɛ an ka dɔn k'a fɔ ko tɛgɛ min bɛ wari di o de bɛ taa sira yɛrɛ la ɔ ni fanga tigilamɔgɔ dɔw y'a kɛ ka jɛgɛn an tɛna tamakiya ka bɔ k'o f'u ye o kama an t'u ka dɛmɛ fɛ wari yɔrɔ la mun ka d'an ye n'a ye hakilina min dɔw tulo kan u ka ɲuman tɔmɔ ka baara kɛ n'o ye dakuruɲɛ laban ye mun ye o de ye ko maliyɛnw ka dɔn ko ni nin transition ɲɛna n'o ye furancɛla fanga ye a ɲɛna bɛɛ ye nka n'a tiɲɛna a tiɲɛna bɛɛ ye donc jamana tigilamɔgɔw ko ka da o man d'an ye an k'o to yen an ka jamana lajɛ n'u ye fɛn min kɛ ɲumanya la an k'o dɛmɛ o la n'u y'a kɛ ka jɛngɛ fɛnɛ an ka bɔ an k'o f'u ye. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye kulu dɔ ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye denmisɛnninka dɔw ye minnu sigilen bɛ Bamakɔ ka fara Katibugu kan ka wulikajɔ kɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a yira k'a fɔ u bɛ furancɛla fanga dɛmɛ sanko basigi ni lafiya bɛ se ka an ka jamana sɔrɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ a fɔra cogo min na Ala ka basigi ni lafiya ni k'o sabati an ka jamana kɔnɔ n'o tɛ ni mɔri min ko diɲɛ ka wuli i n'i ka walangolo aw bɛɛ lajɛlen b'a yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ na Ala ka basigi ni lafiya yarabi Ala k'o sabati an ka jamana k'a to sigi la n'an bɔra yen banginedakaw ta o bilama olu n'u kɛ ka dɔ k'a fɔ ɲɛma min bɛ n'i y'a sɔrɔ directeur min bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ ka dɔ k'a fɔ malosɛnɛ minnu bɛ olu ka ɲɛma la olu y'i ka dɔ k'a fɔ bangeda dugulamaw kɔni a kɛlen bɛ bi particulièrement ɲɛjugu bɔnna ye dɛ k'a sɔrɔ kɛ kuma jan u bɛ ɲɛw na ko directeur kɔni k'a ka wulikajɔ kɔni tɛ ka bɛn sababa ye ka ɲɛ solu ma ye maaw ka mankan cayara u mɛnna nɔfɛ k'a ka taa ka bɔ yen sibiri dɔw ye wele bila ministre kun kan ka ye kɛnɛ kan nka kɔfɛ ci nana ko ministre ma se ka kɛnɛ sɔrɔ nka k'a na tila ka na n'o ye cikɛlaw ka ministre ye o kɔni kɛra maaba caman tun b'a kɛnɛ ka kunnafonila camanba e ka dɔn a kɛnɛ ka kuma caman fɔra a kɛnɛ ka kuma dira professeur Clément Dambele ma ale ye kuma ta a ye ka dɔn k'a fɔ a yira banginedakaw la wulikajɔ min b'u fɛ k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ani bi e ka dɔn ministre ma yeli min kɛ kɛnɛ kan ko n'Ala sɔnna ma u bɛna ministre wele n'a ma na u jamaba bɛ tila ka taa sɔrɔ fo a yɛrɛ ka jabala la o don u bɛ bɔ fɛn min fɛ ko Cidogo Clément ye kuma min fɔ jama ɲɛkɔrɔ o filɛ. Ko in gɛlɛyara dɛ ne sigilen yan bi sisan ne ye mobili 9 de compter a bɛɛ gouvernement mobili de bilahi Mali gouvernement mobili o bɛ ka tɛmɛ Bangineda de ka t'u ka foro la ni Mali mobili ye ni Mali essence wari ye bilahi fɔra k'u bɛɛ dɔn faga u la ka si ne sigilen sisan n y'a compter olu de bɛ ka tɛmɛ fantanw bɛ tile kɔrɔ k'u b'u ka hakɛ de nɔfɛ u mago bɛ ji la u mago bɛ engrais la mais faamaw ministres directeurs olu de bɛ ka Mali gouvernement mobili fond plein ta u bɛna tɛmɛ Bangineda la ka t'u ka foro kɔnɔ n'u ka sugu bɔ
we ka galon de tigɛ o ye ko travaux tɛ wari dun baara de don mais travaux in tɛ ban a tɛ ban tant que a bɛ justifier ka wari de bɔ kɛsu kɔnɔ k'a dun a baara tɛ ban a ka wari de bɛ ka dun wa a kana siran a kana jɔrɔ fiyewu fo n'a ka hakɛ dira aw ma tuma min na aw b'a ka hakɛ de nɔfɛ mais an bɛ min fɔ Mali faamaw ye Sɛnɛkɛlaw m'a fɔ ko ka wari d'u ma u ko dɔrɔn k'u ka hakɛ ka d'u ma u fa dugukolo de sanfɛ ni min tɛ se o la e bɛ bɔ a la dɔ de bɛ ni tɛ kɛlɛkɛ koyi an b'a ɲini directeur fɛ syndicat bɛ demande kɛ u ni directeur k'u sigi mun de bɛ se ka kɛ sisan Sɛnɛkɛlaw ka hakɛ kɔnɔna la o ka d'u ma wa o bɔlen kɔ a la syndicat b'a ɲini o pibu bɛ mara cogo min na a dɔrɔmɛ kelen bɛ to wo min na a ka ɲɛfɔ n'o ma kɛ directeur tɛ si Banginda a bɛ taa ministre y'a kunya k'a bɛ na a ma se ka na an b'a fɔ ko dɔ y'a bali a ka bonya b'a nɔ na syndicat y'a fɔ ministre ye dɔgɔkun nata k'an bɛɛ mago b'a la Banginda yan dɔgɔkun nata ni ministre ma na n ye n kale ala la aw bɛɛ ka 200 bɔ passé a bɛ taa Clément Dembélé sɔrɔ a ɲɛ village an bɛ fara ɲɔgɔn kan mais n'an sera Bamakɔ tɔgɔ wɛrɛ bɛ fɔ yen dɛ o ni mɔgɔw y'i wele k'u mago b'i la bonya kosɔn n'i ma na n'u taara u taa fiyɛ de kɛ ka bɔ yen ko ji fɛ ministre min sigira sisan ministre 209 o de sigira ale y'o di Kabini Moro Keta kili hali sisan Sɛnɛkɛla den de bɛ taa katakata ni boli la hali sisan Sɛnɛkɛla den de bɛ sa Sahara hali sisan Sɛnɛkɛla den o de bɛ taa lemuruba sɔn Maroc o lemuruba bɛna feere sugunura la Mali faamaw t'o san k'o t'u ka papi ni mami jo mais Mali faamaw ka wari t'u sera f'u bɛ taa Sɛnɛkɛlaw ka engrais wari Mali faamaw ka tiɲɛni sera u t'a dɔn k'olu ye faama ye f'u ye Sɛnɛkɛla gɛn ka bɔ ka foro la mais min fɔ Sɛnɛkɛlaw aw danbe laban de ka foro ye bilahi ni Mali faamaw ye mɔgɔ kelen gɛn ka bɔ ka foro kɔnɔ Banginda a ye fara ɲɔgɔn kan o tɛ si Banginda y'o to bilahi a ye wuli n'u ye maa o maa minɛ ka don kaso la cɛla ko sabu k'aw kumana a ye fara ɲɔgɔn kan min y'a to kaso la n'a sila a kana tiliya mɔgɔ si kana taa tribunal la ka taa nkalon da la k'a da tɔgɔ ɲɛna yan n'aw bɛ sa aw bɛɛ ka sa aw ka danbe laban y'a ka foro de jamana in kɔnɔ yan miliyari 300 ani miliyari 15 o de bɛ di Sɛnɛkɛlaw ka minisiri ma miliyari 300 ani miliyari 15 ko k'a don aw la mais ne y'a calculé miliyari 300 ani miliyari 15 n'i y'a kilancɛ ta k'o fana tila siɲɛ 5 wari yɛrɛ mun bɛ bɛn Banginda yan aw tɛ ji sara san 10 kɔnɔna la Jurukani tɛ aw tɛ ji yɛrɛ sara bilen san 10 kɔnɔna la Mali wari min bɛ suɲɛ Mali kɔnɔ yan Mali faamaw b'o de suɲɛ Mali kɛsu kɔnɔ miliyari 250 n'i y'o miliyari 250 ta k'a to Banginda yan dɔrɔn san kelen aw bɛ san 20 de kɛ maa si tɛ ji sara an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye professeur Clément Dembélé kan ye kɛnɛ kan kuma min b'u da k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma ni ministre ma taa nin dɔ furancɛ in kɔnɔ dɔ furancɛ wɛrɛ u jamakulu bɛ ministre sɔrɔ a ka yɔrɔ la an bɛ dugawu de kɛ ala kana soma basigi ni lafiya bɛna cogo cogo k'o sabati an ka maraw balayɛlen kɔnɔna na n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ min ye DF ye e ka dɔn o baaraw k'olu bɛna sigi sen kan yɔrɔ minnu bɛ ni gɛlɛya b'olu la ka se k'olu yɔrɔw ta sama ka na n'a ye yɔrɔ la denmisɛnninw u bɛ se ka DF baaraw kɛ cogo min na o hakilila min cara an ka faso fɛ a yirala k'a fɔ Moti marabolo kɔnɔna na bi k'o ye hakilila ɲumanba ye olu ka académie kɔnɔna la min ye Dawuda Dunbiya ye ale b'o nisɔndiya yira an ka lamɛn. A fɔlɔ o ye Fatɔma ye o bɛ centre d'animation pédagogique de Sévaré fɛ Fatɔma bɛ bɔ Fatɔma ka na Sévaré donc denmisɛnninw bɛ na Sévaré ka na u ka DEF kɛ Guinée centre d'animation pédagogique fan fɛ donc centre ye saba min bɛ bɔ a nɔ la ka na Guinée dugu kɔnɔ donc Gagna b'o la Kandara b'o la ani Komitugu donc Tinubu mara la Tinubu Kapu fana centre kelen bɛ yen min bɛ bɔ a nɔ la ni denmisɛnninw bɛ na u ka DEF kɛ Tinubu dugu kɔnɔ o ye Jonjori centre ye. Dawuda Dunbiya ale y'a fɔ cogo min na nin hakilila min talen filɛ lakɔlikaramɔgɔw ka syndicat min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ɲɛmaa ye Osman Almodo ale b'a ɲɛfɔ an ɲɛna nisɔndiya min b'ale la o ko sen fɛ an ka lamɛn. An bolo o ye fɛn ɲuman ye maintenant tɔ ye min ye a kana kɛ foli ye dɔrɔn denmisɛnnin minnu bɛ bɔ u somɔgɔw kɔrɔ ka n'a yɔrɔ kura la école karamɔgɔ minnu bɛ tugu u nɔfɛ fɛɛrɛ ka kɛ walasa u kana kɛ falatɔ ye u bɛ taa yɔrɔ kura min na donc fɛɛrɛ ka kɛ u bɛ siyɔrɔ kɛ siyɔrɔ ɲuman ye école ka kɛ école ɲuman ye malheureusement ɲinan examen bɛna kɛ k'a sɔrɔ an bɛ samiya de la donc fɛɛrɛ ka kɛ pour que san nana a kana kɛ fɛn ye min bɛna u degun. Ala kana kɛ fɛn ye fɛn bɛ n'a bɛ degun ta ka ɲɛsin denmisɛnninw ma yarabi ala k'a bɛɛ kunjɛ basigi ni lafiya kɔnɔ faso mɔgɔ bɛ ɲɛta min na k'a bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ fɔ cogo min na an bɛ taa États-Unis ka fɛ fɛn min ye États-Unis marabolo min n'an b'a wele ko Floride ko États b'a dɔn n'ale yɛrɛ so hakɛ bɛ taa so 12 ɲɔgɔn na k'o kɔni jɔli k'a binna dɛ
Kowa ko fame ni kulbi sina ko ma kon to ko o drone su sra ye me jetamne ko yara fuka bi ma keme nyona bo mun ngon kon tunne do ni sinfe na mbura am na farafina ma la na ka fo Niger marabolo kon na no e tilaberi ko fame jadis yo ko wul ka joka tukunde ka nyasi ni dugudeni ma tan kon no nyona wul kon bone onela na mbura ya amta RDC ka fe amala don ka fo RDC ka fe fame uluka église kon na do ko watimna mobe batola no ambalma chrétien la ka we ko bam do no bam artisanal ko ale kon chiraide akara sababu ka mogo fla nyona ko ulisa ko bana na mbura amna Mauritanie ka fe amala don ka fo Mauritanie jamana kuntiki ko no ye Mohamed Ould Abdel Aziz ko wul kon dalal ma fakati la mo fe amemi wele ko juge du pôle économique de lutte anticorruption kulu kone wele blama kaira ka foko watim atume fangala samba flan shegi ana bla samba flan tan kon don la ko nafulo chama de ko ayo nganamu ko wa ko ay nafulo chama fana ka baraka no ko mawte nafulo mun boro don ko odela ko wele blama ko wa kan critique la ma ko nyogo mbolo fokata an ko kulu je an ka ma mi sura ko no la ma patu tune abe dugo de ke afara to mena yarabi ala ka bela ye bla basigi ani la fiao mene konana ka befu ka be wala nyimando anya fotuko mina mi ka do ka foddo fone kele bunyango singala fiya bop mado lobe ko masuru kanja de ka damsanu foku wala nyimando utumbi ya ketuko be na kanga keti uya bela yele sama foka se alabana ku foni ku wala nyimando ay dugo ka bela yele ni ala sonoma ala ku timu karamoka